Basketi sanfɛ celu kunda farafina ɲɔgɔndan min bɛ muso kɔrɔbalenw kofɔ ɲina san 2023 ta bɛ tan Kigali Rwanda jamana kan. A ɲɔgɔndan bɛ daminɛ juillet kalo nata tile 28 ka kuncɛ uti kalo nata tile 6 san 2023 in na. Tirage au sort kɛra juma tɛmɛnen juin kalo tile 9 Maputo, Mozambique kaw fɛ yen. A kɛra FIBA Afrique farafinagun basketi ɲɛmayaso ka ɲɔgɔnna jɛrɛ tako 18 sen fɛ. Mali muso kɔrɔbalenw ka fara Senegal muso kɔrɔbalenw kan ani Uganda muso kɔrɔbalenw olu de bɛ kulu kelen na n'an ko gurupu. Basketi donba caman ka fɔ la Mali bɛ se ka ko do waleya kɛnɛ in kan hali n'a y'a sɔrɔ Nigeria bɛna nin yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na. Nigeria muso kɔrɔbalenw de ye jɔnjɔn tɛmɛnen ta nka mɔgɔ man kan ka ɲinɛ Mali fana kɔ. Mali farafina ŋana dankan do. O bena se ka kɛ sababu ɲuman ye ni Mali muso kɔrɔbalenw dusukun bena lami ka jɔnjɔn ɲini. O dɔrɔn tɛ Stade Malien de Bamako cɛ kɔrɔbalenw de bɔra ka jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ BAL Basketball Africa League kɛnɛ kan Kigali Rwanda jamana kan. O min kun cɛra mɛ kalo tɛmɛnen tile 17 Stade Malien de Bamako cɛ kɔrɔbalenw ka o baara fana bena kɛ sababu ɲuman ye ka dusukun do Mali muso kɔrɔbalenw na ka taa jɔnjɔn nɔfɛ kɛnɛ in kan. BAL Basketball Africa League hakilina jigina farafina basketi klubu ŋana segi de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Rwanda. Tako sabanan de bɔra ka kuncɛ. BAL ye FIBA ka hakilina ye ani NBA ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siya Katraore ka laseli don.